Alamisa joué kalo kile 30 sanfɛ filani mɔgɔ ani wɔɔrɔ DMS TV channel muso ni cɔni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni wagati sele san'an da se an ka bi kunnafoniba mani ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carilen ni k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo bɔ dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi min an ka Mali fitigilakaw olu cɛsirilen bɛ opération kɛ la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen walasa min malidenw n'u bololafɔ ka se ka olu ka lakana sabati o ko kun de la sanga ani wagati man yɛrɛ kɔni bɛ wuli ne ka banbaci walima o yɛrɛ kɔni ɲinalen ni k'u si laturu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na walasa min malidenw n'u bololafɔ olu ka lakana ka se ka sabati jamana in kɔnɔ na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ na tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ an ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔ na b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin don ko fɔlen na ko min an ka Mali fintigilakaw ko opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération min kɛ Segu région kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ye ne ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw la ni région kofɔlen in kɔnɔna na. Ni an ka lakana tigilamɔgɔw ye olu kɔni b'u seko n'u damayira kɛ jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili ko la o ko hukumu de la sanga ani wagati man yɛrɛ kɔni bɛ wuli ne ka opération kɛ jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni ye zon ale ni walejugukɛlaw yɛrɛ kɔni ka dankari o man ka baara la an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na juillet kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Torokɔrɔbugu commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ko le opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min kɔnɔna na u sera ka bolo da maa dɔ kan u y'u bolo da ni maa kofɔlen min yɛrɛ kɔni k'a kɔni yala k'a fɔ ko bolo bɛ d'ale ka wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni chanvre indien n'o ye ɲɛnaminimafɛn dɔ o kɔni biriki 30 yɛrɛ de kɔni tun bɛ a bolo. Min an ka OCC ni office central des stupéfiants ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛn don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati o OCC cɛdenw cɛsirilen bɛ opération kɛ la walasa min ye ɲɛnaminimafɛn o kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ na alamisajan tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye ka OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ko le opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ka région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ko OCC cɛdenw ye ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ka région kɔnɔna na opération yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolodalen maa fila yɛrɛ kɔni ka bolodalen ni maa fila minnu yɛrɛ kɔni ka bisiya bɛ kɛ u la k'a fɔ k'u ka baara bɛn don ɲɛnaminimafɛn feerelen ma wa yɛrɛ k'a fɔ ko maa fila bɛ minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ tramadol ale ni cannabis caman yɛrɛ kɔni tun bɛ u bolo. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min kɔni ye lakanabaliya o kɔni bɛ o yɔrɔ ninnu na o ko hukumu de la o yɔrɔ sigibaa man bɛ ka wulimada kɛ ne ka ɲɛsin Mali autorités yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min yɛrɛ kɔni olu ka lakana ye o ka se ka sabati olu sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko kari tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 sugujɔla dɔw yɛrɛ kɔni bɔtɔ sugujɔ la Awsa Fulani sugu yɛrɛ kɔni na ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Gabriel commune de kɔnɔna na kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko cɛ marimafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u kɔni taara binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin ni sugujɔla nin ma k'u ka bololafɛn nafamaw bɛɛ lajɛlen minɛ ne ka taa n'a ye wagati min na i n'a fɔ ko bi. Min ye Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko ni autorité yɛrɛ kɔni décision min yɛrɛ kɔni ta maa minnu bɛ baara la jamana kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔnɔdenw ma k'a ka kan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka décision yɛrɛ kɔni labato ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ na min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka conseil supérieur de la communication maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni Canal Plus maaw ye k'u ye ninnu yɛrɛ kɔni sanctionné CFA wari miliyɔn 200 yɛrɛ kɔni sarali yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Burkina Faso conseil supérieur de la communication maaw y'a yira k'a fɔ k'u ye Canal Plus maaw yɛrɛ kɔni sanctionné na ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni Canal Plus maaw yɛrɛ kɔni layidu min bɛ u ni Burkina Faso autorité maaw ni ɲɔgɔn cɛ la Burkina Faso ka kunnafonidiso labilali ko yɛrɛ kɔni na ko maa min ma o layidu in yɛrɛ kɔni timɛ o yɛrɛ de kɔni u bɛ sanction ta ne ka maa min yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ. Communiqué la min carila tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni Tchad autorité ma olu bɔra ne ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'olu yɛrɛ kɔnɔna na bɔ cour pénal international yɛrɛ kɔnɔna ni o ye CPI ye ka d'a kan k'olu ka jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye CPI ye k'ale ka kiiritigɛ baara caman yɛrɛ kɔni bɛ boli farafinna continent kun ka ko de kan ko yɛrɛ de kɔni olu kɔni décision ta ne ka bɔ CPI la ni kunnafoniba ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na.
An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen bɛ ka continuer opération yɛrɛ kɔni fɛ jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen opération min yɛrɛ kɔnɔna u bɛ Mali yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi u b'a lakana u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni banbaaci walijɛkulu ma olu ka degun kana na se jamana kɔnɔdenw ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko opération dugukolo ko hukumu na don tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Segu région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ni ka dimi juguba yɛrɛ don banbaaci walijɛkulu maaw la tata tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2026 min y'an ka état major général des armées ale bɔn ne ka communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na don tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min kɔnɔna na o sera ka dimi juguba de don banbaaci walijɛkulu maaw la état major général des armées ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni k'olu de tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la Segu région kɔnɔna na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ pick-up 2 yɛrɛ kɔni kan ni pick-up 2 nin yɛrɛ kɔni kun falen don maramafɛnw yɛrɛ de kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ ko pick-up 2 nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ yelen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye banbaaci walijɛkulu maa dɔw ye n'o kɔni ye banbaaci walijɛkulu JINIM ale ni FLA ka maaw yɛrɛ de kɔni ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni k'olu to jamana lakɔlɔsili baaraw la o taara bɔ ninnu yɛrɛ kɔni kan Dagabori village fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Sokolo cercle de kɔnɔna ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Segu région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni kan o kɔni ma girin ni ka fara ko kɛ ka ɲɛsin banbaaci walijɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ma sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni mɛnna lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna ka jateminɛw yɛrɛ kɔni kɛ o renseignements yɛrɛ kɔni yɛrɛ ɲini renseignements kɛlen k'a tiɲɛtiya k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni banbaaci wale ma o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye u kɔni farapo kɛ ni ka ɲɛsin banbaaci wale maa nin ka ni pick-up 2 n'u ka jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi état major général des armées ka kɔrɔfɔ la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw kɔni ni farapo min kɛ ko farapo in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan farapo in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaaci walijɛkulu maaw kunna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major kɔni b'a perepere latigɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni opération de reconnaissance ale ni opération de ratissage yɛrɛ kɔni k'alisa o baaraw bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ni farapo min kɛra ne ka ɲɛsin ni banbaaci walijɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma farapo in yɛrɛ kɔni ye jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sɔrɔ ka se ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni yɔrɔ kofɔlen ka se ka o yɛrɛ kɔni lakana sabati min yɛrɛ kɔni hiérarchie militaire ale kɔni bɛ hakilisi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'alisa u bɛ ka continuer u ka opération de sécurisation fɛ walasa ka se ka Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen lakana sabati o ko hukumu de la a bɛ wuli ma da kɛ ni ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma walisa an ka continuer ni k'an ka danaya ta ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ b'u k'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛn ka lakana sabatili ko la o ko hukumu de la sanga ani wagati u bɛ wuli ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye maa juguw ye ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kisi maa juguw ka ko kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko juillet kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Torokɔrɔbugu commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ye k'olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Falajɛ quartier kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka u boloda cɛ dɔ yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko Torokɔrɔbugu commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni u boloda ni cɛ kofɔlen min kan ko ale kɔni si bɛ san 35 yɛrɛ de kɔnɔna ko wa wagati min ma kofɔlen bɛ minɛ o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni chambre indien ni o ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye o kɔni biriki 30 de tun bɛ a bolo ni chambre indien kofɔlen yɛrɛ kɔni kun dogon bɛ cɛ in yɛrɛ kɔni ka valise de kɔnɔna na ni valise in yɛrɛ kɔni kun bɛ foroba bolimafɛn dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Torokɔrɔbugu commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu ye ni opération in yɛrɛ kɔni kɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ko hukumu baaraw de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa ɲani olu ka opération in yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ olu kɔni ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de sɔrɔ renseignement min labaara cogo ɲuman na o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'olu sera ka u bolo da ni cɛ kofɔlen ni a ka ɲɛnaminimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni kan Torokɔrɔbugu commissariat de police cɛdenw ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'u y'u bolo da ni cɛ min kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko cɛ kofɔlen bɛ an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa ani ɲakili min ka kan u ka se ka da ka don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni olu Torokɔrɔbugu commissariat de police cɛdenw ye k'olu yɛrɛ kɔni na continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ
walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ kun bɛ cɛ in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni k'o complice minɛ walima n'a sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔni réseau ye ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka réseau maa nin bɛɛ lajɛlen minɛ ale ni k'a ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na teliya la. Min yɛrɛ kɔni ye Torokɔrɔbugu commissariat de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna nin opération in na a b'u fo ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'u sera ka jaabi ɲuman sɔrɔ nin opération in na. A bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'halisa an ka continuer an ka collaboration tɛmɛ ani an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko n'an bisigara maa o maa yɛrɛ kɔni ka ko kɛta la an ka sigida la a laɲininen don an fɛ an k'an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni ka nɛgɛjuru siraw wele walasa ka se ka o kunnafoniya nin da olu kulo kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Ni OCC ni Office Central de Stupéfiants ni kɔni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛn don ɲɛnaminimafɛn don ni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na nafa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw olu kɔni cɛsiri bɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ko la o ko hukumu de la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ka ye OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer u ka opération fɛ walasa min ɲɛnaminimafɛn ye olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na cogoya si la ko alamisajan tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni ka ye OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ka ye bɛnkunda localité yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolodali yɛrɛ kɔni maa fila yɛrɛ kɔni ka ni bisiyaba kɛ ni maa fila na k'a fɔ k'u ka baara bɛn don ɲɛnaminimafɛn feereli yɛrɛ de kɔni ma ka ye région kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni commissaire de police Abdul Aziz Dambele yɛrɛ kɔni ni ale de OCC yɛrɛ kɔni antenne yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ka dankan yɛrɛ kɔni ale ka kɔrɔfɔw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ka ye OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra boutique dɔ de kɔnɔna na ni boutique kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na muso dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ ale si kun bɛ san 19 na ale ni a ka complice bolodara olu yɛrɛ kɔni ka boutique kofɔlen in kɔnɔna na ko OCC cɛdenw kelen ni k'u boloda maa fila ni yɛrɛ kɔni ka u ye wolomali yɛrɛ kɔni kɛ boutique in kɔnɔna na ko wolomali min kɛra boutique in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛra sababu ni OCC cɛdenw sera ka saisiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u y'u boloda fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye tramadol comprimé 140 cannabis sachet 51 ale ni 2,850 ko min yɛrɛ kɔni ye ka ye OCC cɛdenw ye olu ye wolomali min kɛ ni boutique kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wolomali senfɛ u sera ka u boloda ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan ko bolodara maa fila minnu yɛrɛ kɔni kan ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa fila nin bɛɛ lajɛlen bilala kiiritigilamaw ka bolo kan walasa u ka se ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin u ka walejugu ma wa don n'a nataw la u ni ɲakini min ka kan u ka se ka da u ka kiiritigilamaw fɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ni maa fila nin yɛrɛ kɔni sera ka ɲɛnaminimafɛn in lasɔrɔ cogo min ka u ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni don ale n'a sɔrɔ ko in ye réseau yɛrɛ de kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka réseau in ci ka bɔ ka ye région kɔnɔna na ni opération kura in yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw olu bɛ ka yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'u bɛn'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka opération yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ ɲɛnaminimafɛn réseau maaw yɛrɛ kɔni contre la walasa min yɛrɛ kɔni malidenw ka se ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ɲɛnaminimafɛn nin yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min kɔni lakanabaliya yɛrɛ kɔni b'o yɔrɔ kofɔlen na o yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu min yɛrɛ kɔni o localité sigibaa ma n'olu bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu ka lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko carré tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 15 ni 16 yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ko sugujɔla dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ ka segin ka bɔ sugujɔ yɛrɛ kɔni na Hausa Fulani quartier la ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Gabriel commune yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko ka sugujɔla nin yɛrɛ kɔni to ka segin ka bɔ sugujɔ yɛrɛ in na k'a fɔ k'u bɛ taa u sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye cɛ maramafɛntigi dɔ ye minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin sugujɔla nin yɛrɛ kɔni ma susulokaliw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni cɛ maramafɛntigi minnu ye ni attaque nin yɛrɛ kɔni kɛ o attaque in yɛrɛ kɔni kɛra Tojɛl ale ni Garuguna village yɛrɛ de kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ko ka cɛ maramafɛntigi nin ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kɔni ye sugujɔla caman yɛrɛ kɔni ka bololafɛn nafamaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ u la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko cɛ maramafɛntigi nin ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye marifa fɛnɛ yɛrɛ kɔni ci k'u ye marifa ci min yɛrɛ kɔni kɛ o ma to kɔlɔlɔ tɛ ka da k'a kɛra sababu ye ni ka chauffeur ale ni passager dɔ yɛrɛ kɔni jogi kari kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ni maa n'u y'a yira k'a fɔ k'olu siran bɛ u sigiyɔrɔ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o y'a yira k'a fɔ fɛnɛ k'u dusuma kasilen don ka da kan k'u kɔni ye fɛn fɛn kun sɔrɔ sugujɔ in yɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye cɛ maramafɛntigi u y'o fɛn bɛɛ lajɛlen minɛ u la ni ka taa n'u ye o de la u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'u b'a laɲini an ka Mali autorités fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka olu ka lakana sabati walasa ɲɔgɔnna wale yɛrɛ kɔni kana na u sɔrɔ bilen jamana in kɔnɔna na
Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité ma olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ sariya mana na ta jamana in kɔnɔna na o sariya in yɛrɛ kɔni ka labato jamana entreprise bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka conseil supérieur de la communication ma o yɛrɛ kɔni olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka CFA wari miliyɔn 200 amande yɛrɛ kɔni bi Canal Plus International ma o ka ka d'a kan ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Burkina Faso autorité ma o ye décision ta décision min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Burkina Faso ka kunnafonidisoba carili ko yɛrɛ kɔni na Canal Plus yɛrɛ kɔni na ko nka min yɛrɛ kɔni Canal Plus ma o ye o ma sɔn ka o décision yɛrɛ kɔni labaara an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hakililajigin an ka kunnafoniya tɛmɛlenw la an kun y'a yira u la k'a fɔ ko juin kalo tile 12 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni kun ye Burkina Faso ka conseil supérieur de la communication ma o ye olu kun ye sanction ta ni ka bi Canal Plus yɛrɛ kɔni ka o sanction yɛrɛ kɔni na Burkina Faso ka conseil supérieur de la communication ma o yɛrɛ kɔni kun ye Canal Plus ma o yɛrɛ kɔni wajibiya CFA wari miliyɔn 50 yɛrɛ de kɔni sarali la ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni Canal Plus ma o yɛrɛ kɔni u nana jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'u kan ka olu yɛrɛ kɔni labato ko min yɛrɛ kɔni Canal Plus International ma o kuma o yɛrɛ kɔni labato o sanction yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni kun ye Burkina Faso ka conseil supérieur de la communication ma o ye u kun y'a wajibiya Canal Plus ma o kan k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka kunnafonidisoba ye ni o ye RTB yɛrɛ kɔni ye ko ka ni kunnafonidiso in yɛrɛ kɔni labila Burkina Faso jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na fu ani falaki la wa wagati yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka conseil supérieur de la communication ma o ye u kɔni kun y'a yira k'a fɔ k'u bɛ tile 30 yɛrɛ de kɔni di Canal Plus International ma o ma u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o baara in yɛrɛ kɔni kɛ ko nka min yɛrɛ kɔni ye Canal Plus International ma o yɛrɛ kɔni o ma sɔn ka Burkina Faso autorité ma o yɛrɛ kɔni ka nin wale in yɛrɛ kɔni sabati comme Burkina Faso ka conseil supérieur de la communication ma o yɛrɛ kɔni y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Canal Plus International ma o yɛrɛ kɔni k'u ma baara in yɛrɛ kɔni kɛ a délai kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka conseil supérieur de la communication ma o ye olu kɔni décision yɛrɛ kɔni ta k'u kun ye sanction min ɲɛsin Canal Plus ma o ma wagati tɛmɛnen na k'u bɛna dɔ fara sanction in yɛrɛ kɔni kan ni amande girimanba dɔ yɛrɛ kɔni binnen Canal Plus ma o yɛrɛ kɔni kan Burkina Faso autorité ma o yɛrɛ kɔni bɛ Canal Plus ma o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na CFA wari miliyɔn 200 yɛrɛ de kɔni sarali la jamana in ye ni décision yɛrɛ kɔni senfɛ a kɔni yira la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Burkina Faso conseil supérieur de la communication ma o ye k'olu bɛ fɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko opérateur de communication audiovisuelle fɛn fɛn bɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'u jija fɛn minnu yɛrɛ kɔni mana na wajibiyaw ka Burkina Faso jamana kɔnɔna ko k'u yɛrɛ kɔni kɛ ko n'u m'o kɛ min yɛrɛ kɔni olu Burkina Faso autorité ma o fana bɛ sanction ta ni ka bi o opérateur ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Tchad gouvernement ma olu kɔni bɔra ne ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko olu yɛrɛ kɔni na bɔ statut de Rome yɛrɛ kɔni na ni o kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka Tchad jamana yɛrɛ kɔni bɔ Cour pénale internationale la ni o ye CPI yɛrɛ kɔni ye Tchad autorité ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ɲani olu kɔni décision yɛrɛ kɔni ta olu ye hakilina jagabɔba yɛrɛ kɔni kɛ u ye hakilina jagabɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni kiiribulon in yɛrɛ kɔni baara kɛcogo yɛrɛ kɔni na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ olu kɔni décision ta ni ka bɔ kiiribulon in yɛrɛ kɔni na communiqué la min carila tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 27 san 2026 ni yɛrɛ kɔni Tchad gouvernement ma olu ye laseli kɛ k'olu yɛrɛ kɔni na bɔ CPI la ka d'a kan olu ka jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko CPI sigi ni bi yɛrɛ kɔni cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bilan ɲuman t'a la ko wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ y'a faamu k'a fɔ ko CPI yɛrɛ kɔni tɛ kiiribulon yɛrɛ kɔni min bɛ se ka baaraba yɛrɛ kɔni kɛ ko olu tun bɛ ka bisiyali min kɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni CPI maaw ye k'u ka affaire yɛrɛ kɔni teleteli baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛ maaw yɛrɛ kɔni woloma k'olu tun bɛ ka o bisiyali min yɛrɛ kɔni kɛ olu dara la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ de kɔni don ko CPI ka dossier yɛrɛ kɔni teleteli ko la k'a bɛ maaw yɛrɛ kɔni woloma Tchad autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Cour pénale internationale maaw yɛrɛ kɔni k'u ka enquête ni n'u ka poursuites yɛrɛ kɔni ko o caman yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ne ka ɲɛsin farafinna continent yɛrɛ de kɔni ma Tchad autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu b'a perepere k'a fɔ ko CPI ye enquête 13 minnu yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ko enquête 13 in yɛrɛ kɔni na 9 o bɛɛ lajɛlen bɛ farafinna jamanaw de kan ko olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko ne CPI yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ maa 7 minnu yɛrɛ kɔni minɛ bɛ CPI yɛrɛ kɔni na ko maa 7 ni yɛrɛ kɔni na maa wɔɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni poursuivre yɛrɛ kɔni don farafinna affaire ko yɛrɛ de kɔni hukumu na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni olu Tchad autorité ma olu kɔni y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni CPI maaw ye k'u ka baaraw caman yɛrɛ kɔni bɛ boli farafinna continent jamanaw de kan Tchad autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu y'o jateminɛ min yɛrɛ kɔni kɛ o de
kɛra sababu ye n'olu ye décision yɛrɛ kɔntani ka bɔ CPI jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na. Cari bɛ laseli kɛ wagati min k'a fɔ ko a kɔnɔna na bɔ CPI yɛrɛ kɔnɔna na o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ san laban nin yɛrɛ kɔnɔna farafinna continent jamana caman yɛrɛ kɔni bɛ ka kiriti kɛ ni ka ɲɛsin CPI ma. Wa farafinna continent jamana caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko CPI yɛrɛ kɔni ka baaraw yɛrɛ kɔnɔna na k'a bɛ ka cible yɛrɛ kɔni kɛ farafinna continent yɛrɛ de kɔni ye. Nka i n'a fɔ CPI yɛrɛ kɔni article dɔ bɛ a fɔ cogo min na min yɛrɛ kɔni ye ni min yɛrɛ kɔni jamana n'o ye décision ta ka bɔ CPI yɛrɛ kɔnɔna i ye décision bila wagati min o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i bɔra CPI yɛrɛ kɔnɔna i mana décision yɛrɛ kɔni bila wagati min na san kelen o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ i bɛ kɔni bɛ bɔ CPI yɛrɛ kɔni jɛkulu la o b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Tchad jamana halisa ale bɛ CPI yɛrɛ kɔnɔna fo san 2027 na tɛ ni la jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ ka bɔ CPI jɛkulu kɔnɔna na. Ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wala kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.